Malo da ka gɛlɛn. Juru dɔɔni bɛ sɔrɔ i bolo ka kɛ tan. Sisan mun de b'o kɛ? Amadu b'o kɛ. A ba gɛlɛya de b'a la k'a fara corona virus ko kan ni ba gɛlɛya de bɛ jamana kan. Baba, ne yɛrɛ ka papa. K'a sera. Ne y'a fɔ a ɲɛna n k'a ka jogo ye. Kɛra cogo cogo a kɛ ten. Ni hali n'o sara ne la. Ni tun ka sisa ko yɛrɛ gouvernement mɔgɔw ko ko ka sisa. Réseau fara. Kɔnɔ ja wagati ma kɛ ɲɛna ne de bɛ n da la don o don. I tɛ se ka kɛ. Segu, Segu hakɛ to ne yan, ne yan Segu. O Keyita, i tɛ to in kɛ lafiya. Segu, n tɛ se k'i to yen. Segu, i yɛrɛ de da ko yan sisan k'i tɛ fɛn kalama ne ka saga tabaga la. Segu, n taatɔ de filɛ nin ye, n bɛ taa dɔnnibagaw fɛ yen. N'u m'u bɛɛ faga, k'u faga hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ n ka du kɔnɔ, n mago t'a su la. N taatɔ de filɛ nin ye. Keyita, kɛnɛ wa, i bɛ taa ko kɛ. I b'i bolo sin. Ka da mun kan, fɔ n ye, a fɔ n ye. Keyita. N ta ye tɔgɔlɔ, n ta ye jamulɔ, mɛ saga nin tabaga kɔni ja. O ne ta banni. I t'u tɔgɔ dɔn, i t'u jamu dɔn, mɛ saga tabaga kɔni ya. Tiɲɛ yɛrɛ la, n y'a fɔ ko bila. Nka n kɔni b'a dɔn kɔni, ne ka saga ko nin, a tɛ bila kɛ. A tɛ bila tan dɛ, fo ko de ka bɔ a la. Mɛ an bɛ nin ko la bi fo kinibɔ ani nɛrɛbɔ. N b'a yira Keyita la bi, awɔ ne Tarawele maa min, ne y'a fɔ Keyita ye a bɛɛ ni Ala cɛ, n ko maa dɔw ka soya ka dɔw ka awɔ kɛ kɔɲɔ ye bilayi, awɔ kɔrɔ siko a kolen don n'a a mun kɛ sa alhamdulilayi, cɛ in ye dɔrɔn awɔ ka 8000 di yan ko n ye hinɛ kɛ mɔgɔ ye, n bɛ malo san sa awɔ walayi bilayi Keyita a ma deli ka don hali ma taa ko kelen na kɔnɔ Bamakɔ yan, awɔ mɛ ne bɛ don n bɛ malo san n bɛ taa di musonin ma awɔ ka waso la dɔɔnin. I b'a dɔn i ka bitigi nin falen don. Alhamdulilayi, Ala y'i lafiya. Nin sumalenw ye kodi? Awɔ, nin ye sumalenw ye. Non, Ala y'i lafiya. E bɛ mun de kɔ? Awɔ, ne mago bɛ malo de la kɛ, malo. Malo. Awɔ. E bɛ joli ta de kɔ? Malo mun da ka nɔgɔn n'a bɛɛ dɔrɔn. A bɛɛ la nɔgɔmani ye 3000 de. I ko ko 3000? Awɔ, fɛn bɛɛ ka gɛlɛn sisan. A la nɔgɔmani ye 3000. Non, Mali gɛlɛyara. Mais alhamdulilayi, dɔɔnin ye n kun, i jɔ n ka yanba. I bɛ 3000 ta kelen di yan. Kɔrɔ, dugu in jalen don dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. Wotorotigi dɔ b'i ka yɔrɔ la yan nɔ. Awɔ, wotoro. Wotorotigi. Awɔ, ne yan, ne yan. Wotorotigi, i gɛrɛ yan nɔ. Maaw man kan, u tɛna se ka n doni. 3000 ta nin kelen d'a ma. N'an ta dɛ, i ka taa bila a ka yɔrɔ la. Awɔ, Keyita fɛ ne dangaden dugu kɔnɔ yan nɔ. Bilayi. Awɔ. A ta ko ɲɛ i kana fara. Maloko in bɛ fisaya dɛ. Cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni fo ka ca trop a tɛ se sa n'aw malo yɔrɔ la. Salamaleykum. Salamaleykum. Salamaleykum Keyita. Keyita. Keta i kunna bɔ yan Keta awɔ Keta i kunna bɔ yan ee Keta awɔ ne b'o fɔ awɔ awɔ ko hɛrɛ hɛrɛ bɛ hɛrɛ bɛ siri mɔgɔ la ne ma fɔ An bɛ an cɛ i y'a sugu jumɛn na ye? Ne ma bɔ fɛ a ma fɔ ko n tora jiri lamaya wa? Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne ye Keta ne y'a ko ne tɛ to tan tɔ a bɛɛ n'Ala cɛ ne bɛ bɔ nɔgɔ la. Ɔ Tarawele jɔn de bɛ to tan sa? Ne m'a fɛ ko awɔ ko mɔgɔ dɔw ka suguya fisa mɔgɔ dɔw ka kɔɲɔ ye. I y'o fɔ. A bɛɛ n'Ala cɛ n bɔra sisan n taara Sipo Sipo a mɔkɛ ale mɔkɛ salen an taara awɔ cɛ in filɛ ne ka hinɛ filɛ n'a ye ka 8000 ta ka di yan awɔ ko n ka malo san Keta. Bilayi Keta awɔ e mun da ne kan i ma da ne kan diɲɛ kɔnɔ. E araɲini bɛ ne kɔnɔ kɔrɔlen o Keta awɔ. I ye n jɛ 400 na k'i ka malo kɔrɔ ka jigin i ka malo la o kɛra nɔ. Ne ka malo wa e ta? Keta malo filɛ Keta malo filɛ n ko ne ko Tarawele bɛ don nɔgɔ la yimunumunu Keta filɛ Keta filɛ awɔ nin de malo wusu ye nin de malo Keta filɛ Tarawele Keta filɛ Keta Tarawele namɛ sa. malo filɛ Tarawele namɛ. awɔ Tarawele awɔ namɛ. awɔ kulo b'i la Ɛɛ ne y'a faamu. awɔ E ma kɔntan ko foyi la. Ko mɔgɔw ka saya kɛyɔrɔ. awɔ E kɔntanna ye ka malo kɔrɔ ee kelen n y'a de sɔrɔ. jɛ n y'a jɛ n y'a jɛ N ma mɔgɔ kunnango ye Mali nin kɔnɔ k'i bɔ. awɔ N ma mɔgɔ kunnango ye farafinna k'i bɔ. yimunumunu n bɛ ka Ala deli awɔ a mɔmuso fana ka sa awɔ a mɔkɛ de sara a mɔmuso fana ka sa awɔ o bɛ kɛ kumaba ye. A nɔ i ka kunnangoya nana kɛnɛ kan. I ma a filɛ a filɛ Keta patron patron a bɛ fɔ nin de ma ko malo patron awɔ ne tɛ paranti ye dɛ ne tɛ paranti ye dɛ awɔ 8000 di ani n ka malo san sima kuranse awɔ Keta wa n t'a kɛ yɛrɛ kama wotorotigi awɔ an ka taa n'a ye ne ka famille na sa. Ɛɛ n bɛna mun f'i ɲɛna ne y'i ka kunnangoya to ɲɔgɔn na. Awɔ Nin yɛrɛ ye kabako ye i ɲɔgɔnna dutigi i ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba. Awɔ taa ni n ka malo ye ee kamalen ee a fɔ tan tɔ i bɛ ne ka malo bila. Aa tiɲɛ yɛrɛ la. Ka malo filɛ i ka malo bila. Tarawele. I tila ka b'i bolo Keta n to yen n to yen. Han? N to yen awɔ. Awɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye kunnangoya da ye. E dutigi e ma kunna yɔrɔ si. Ɔhɔ bayi bayi. Non a jo b'a la. I m'a ye i ka kunnangoya de bɛ ka yir'i la. I ka terejuguya de o de bɛ ka yir'i la. Ɔ e tɛ kɔntan foyi la. Fo mɔgɔw ka saya ka kɛ dɔrɔn e ka hɛrɛ sɔrɔ o la. Walayi ni n'o de don i bɛ sa anw ɲɛ yan. Anw kɔni anw ta kuma ma se. Awɔ fɛn o fɛn taamasiyɛn ye saya ye anw tɛ sɔrɔ o la sisan. Awɔ an ka taa awɔ kamalen ɲɛfɛ ɲɛfɛ. Awɔ. Koriya ne ma f'i ye k'an tɛ to ta. Jɔn d'i ma? Awɔ ne ma f'i ye k'an tɛ to ta ne ma b'i fɛ yen. Awɔ. Awɔ n taara Keta fɛ yen n bɔra Keta fɛ yen awɔ ne ni Sipo mɔkɛ banna n ko kuma kuma fɛ yen an taara yen nɔ awɔ o ye filɛ ne ka dinɛ filɛ n'a ye awɔ ka 8000 ta ka di yan ayi 6000 ayi 3000 ayi 3000 ni 500 3500 a y'o de di yan. E na Tarawele e kalabanci ye sa. I bɔra 8000 na ka na 6000 la ka jigin ka bɔ la fo 3500. A bɛ ka tila ne minɛ ka wari de Ayi Koriya o de don o de Ne don. mago foyi t'i ka wari la ne ka n dala malo sɔrɔ dɔrɔn a banna. Ɔ Koriya malo tɛ nin ɲɛ tɛ malo la awɔ ni a bɛ fɔ nin de ma ko awɔ ko iri parfumé i m'a faamu patron patron ɲɛ tɛ la Koriya ni ne ye patron ye awɔ kamalen ni malo tɛ k'a jigin yan nɔ. Awɔ i b'a bila. Awɔ cɛnin b'a ka baara dɔn nin na nin na don kuma min fɔra a b'a dɔn a dɔn dɔn kuma a ba ye kuma min fɔ a b'a dɔn ɔ dɔwden dɔwden awɔ Koriya malo filɛ Awɔ malo filɛ komi malo nana Awɔ. i tɛ wari di an ka tobili dɔ kɛ. Aa awɔ Koriya o tɛ baasi ye o ne m'a fɔ muso ɲuman muso ɲuman a tɛ kojugu ta k'a cɛ sɛgɛrɛ Koriya dɔɔnin bɛ n yɛrɛ kun bi joli joli ka ɲi. I yɛrɛ bɛ tobili dɔrɔn. Koriya n bɛ 400 d'i ma awɔ i bɛ taa sugu la i bɛ sogo kɛ 300 la i ma i b'a dɔn a famana duman ma i bɛ sogo kɛ 300 la ye Koriya nin ye wari de ye walayi Siko Koriya nin ye wari de Ka ye. nin bɛɛ don a la. Awɔ i bɛ sogo 300 la san i bɛ nafɛn bɛɛ kɛ 100 ma Koriya kana tɛmɛ o kan dɛ o olu kama awɔ ee wa awɔ awɔ kamalennin awɔ Ala ka tile ɲuman ban N walayi bɛ taa sugu la ka na. I bɛ taa sugu la Awɔ. awɔ n bɛ dɔɔnin kɔlɔsi malo na sɔnni i ka segin Awɔ. awɔ awɔ Koriya ye muso ɲɛnama yɛrɛ walima a den barikama wolo ka di yan ee mɔgɔ sɛgɛnna bi sa hali ne famana malo malo ma n ka du kɔnɔ n bɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔ ka na n bɛ na sisan ne ma ne ye bo kɛ bi wala ko n ye bo kɛ ma da la. Nin bila. Ala kama bila sa. O de aw ta ka mɔgɔ sɛgɛn ka bɔ ne lajɛ ne lajɛ. Lajɛ sa ne lajɛ ne lajɛ ne kan ka so yan. Ha? Ne kɔlɔkɔlɔ bɛ maloko la. O kɛra sa mɔgɔ ni ti. Bɔn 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 ayi nin tɛ kɛ bɔn sa nin tɛ kɛ kɛlɛ koyi ni ne ye faga. Wallahi Mali so min ma min ka mɔgɔ fɛ taa wolo. Ala cɛ n bɛna sa n bɛna sa malo kelen kunkɔrɔ danga den bɛna ta. Wallahi Keyita ka luwanse. Keyita ne ka luwanse si tɛ mɔgɔ ɲɛnama. Ne ma min kɛ kɛlɛ sa n bɛ yɛlɛ malo. Ba, ne kulo ka ni maloko kumaba in na zon ne tun bɛ fɛ yan ma taa n dalen bɛ telefɔni digidigi la. E b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. N mago satɔ tɛ nin. Ne mago satɔ tɛ nin. Ka na ni malo ye e aw kama e n'i ba n'a danna ni ma ne bɛ balo kare kɔnɔ ne bɛ balo kare kɔnɔ ne ka foyi i dalen bɛ telefɔni digidigi la so bɛ ne ka malo ta ne yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ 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 ni maloko la yan nɔ. Mɛ ba ne t'a dɔn k'e kun taara yɔrɔ la o ne kɔni k'i bɛ yan nɔ de e ka maloko kuma in yɛrɛ cayara kojugu ko zon fɛnɛ ka n'o ta n'i ye zon ko ma. Fa taara den bila kunkolo la kunkolo ti ti wa kunkolo tigi tɔ kunkolo taa bɔ ɲɔgɔn na dɛ i denmuso kɛ fa taara den dalen bɛ sunɔgɔ la ne kɔlɔkɔlɔ kɛ maloko la yan nɔ. Ah, malo kun y'a dɔn ne ka malo sɔrɔ. Keyita kɛra sama nɔgɔlen den k'a bɛ na n ka malo ta. Ba joli yɛrɛ de la ne la. E ni den ne t'a dɔn e ni den ne t'a dɔn mun ka fisa min ye o walayi. Tɛnɛ. Nka ma. Ma ne tɛ se ka wuli k'i sigi e yɛrɛ mana na i nana bɔ i tɛ sigiyɔrɔ ta i k'i sigi e b'a dɔn ko n kɔnɔma don. I ka sigiyɔrɔ di ba ma dɛ. I ka wuli ka sigi. Bataraden. Ba ko ne den bɛ ka n tan tan kɔnɔ la de. I ka wuli ka sigi bataraden. Ma e k'a f'i ɲɛna. Wuli ka wuli ka sigi. Ma. Ne marabaliya ye. Ma. Ma e ma na sun bɔ yan. E ma den to. Ma ne de tɛ kɛlɛ sa. Cɛ ma lemuru. Ma tɛ ne sɔn lemuru la walayi ne dalen sogora lemuru la ko ne den bɛ ka lemuru la nege ba de tun b'a la. Ma. Ma n t'a lemuru la kɛ. Ka ne jɛ lemuru la a ka ɲi. Donc aragini bɛ yen nɔ quoi. I tɛ ka ne jɛ lemuru la fo nɔ ka bɔ ne den na walayi. N t'a di. Ba bɛ bɔ dɔrɔn n b'a fɔ. Korea Korea lemuru di den ma Korea Korea lemuru d'a ma. Korea n'i ye maalankolon de Korea yɔrɔ i bɛ to nin na i bɛ tanpɔ b'i mɔden ɲɛ la sisan awɔ a bɛ fɔ ko musokɔrɔba awɔ k'a mɔden tapɔtɔ filɛ nin a d'a ma Korea n'i k'a d'a ma. I y'a lemuru di yan nɔ e A lancement de toi ne lemuru ta a tɛ mille orange quoi. Ah e lemuru to ne bolo a tɛ lemuru den saba bɔ wa. K'a f'a ɲɛna dɛ. Ah avec 300 000 bananes. Mɔgɔ si tɛ kɛ Batoma cɛ ni e tɛ. Batoma a dun a dun. A dun e ba ye mɔgɔlankolon de ye nin tɛ den nafa dɔn boloden kelen. Ba ba y'aw da de sa prince yɛrɛ la. Allo prince. Prince kuma kuma dɔn bɛ n'a fɛ. E k'a lajɛ appel la bani. A to yen. Aw da de sa ma. A to yen. A to yen. Mɔgɔ foyi tɛ ka Batoma cɛ ni e tɛ cɛ ma tiɲɛ muso ma tiɲɛ ni e tɛ walayi cɛ ma Batoma tiɲɛ muso ma tiɲɛ ni e tɛ. A to yen ka fini ka fini ma ka bila prince ka kuma la. Kuma kuma fɛn bɛ ka bɔ dusukun na a bɛ ka taga fɔ dusukun ye. Ɔ a fɔ a fɔ a fɔ i ba tɛ nin dɔn a bɛ fɔ nin ma ko amour sexuel a tɛ nin dɔn a tɛ fɛn dɔn na o. Yɔrɔ de ba ba i ma kun dɔn sa. Hɔn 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 Batoma ye maa ɲɛnama ye. N y'a mɛn n b'i sɔrɔ ka da la sisan. Korea n bɛ taa Keyita fɛ yen ka na sisan n y'a mɛn. Awɔ n b'i sɔrɔ. Korea i b'i to malo in na ni maa min bagara ne wa wa bɔti ɲɛ fila bɔti ɲɛ fila kana tɛmɛ bɔti ɲɛ fila kana tɛmɛ o kan i bɛ sɔrɔ cogo dɔ yɔrɔ bɔti ɲɛ fila kana tɛmɛ o kan. Ɔ n bɛna Keyita fɛ yen ka na sisan.